Maliyɛnw, aw ni tile, aw ni wula, aw ni su. N'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw bɛ dubaw la, aw bɛ village la, aw ye sɛnɛkɛlaw, mɔnikɛlaw, baganmaraw, kɛnyɛrɛw, étudiants, fonctionnaires, sɔrɔdasiw, maliyɛn o maliyɛn, i bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ diaspora la, Mali kɔ kan, n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. N nana compte rendu dɔ kɛ M5 RFP militants ye, maliyɛn bɛɛ lajɛlen, i bɛ kɛnɛma, i bɛ Mali kɔnɔ. An ye réunion ba dɔ kɛ bi comité stratégique la. N tun b'a fɛ k'o compte rendu dɔ kɛ an ka militants ni maliyɛnw ye pour que a k'a faamu, parce que bi c'est important. An bɛ fɛn o fɛn kɛ, maliyɛnw k'a faamu, an ka militants k'a faamu. N nana o compte rendu de k'aw ye. Comité stratégique ye réunion ba dɔ kɛ bi, a kuma fila kan. Kuma fɔlɔ fɔlɔ, an ye compte rendu de kɛ délégation ba dɔ kun dilanla kunun, a taara l'imam Dicko fɛ bi comité stratégique tɔgɔ la, k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, k'a fɔ a ye k'a ye kuma minnu fɔ le 23 juillet CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna Bamako, ko il préfère mourir en martyr que de vivre en traître. Bamanankan na, u b'a fɔ ko saya ka fisa ni malo. An taara fo o la k'a fɔ kuma in, a kumana maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la, an yɛrɛ hakili, a kumana afirikɛnw bɛɛ tɔgɔ la. O y'a nisɔndiya, o diyara maliyɛnw bɛɛ ye. A filanan, kunun CEDEAO président u y'u ka réunion ba dɔ kɛ. O réunion kɔnɔna la, kumaw dɔ fɔra. Dɔ ye Dicko kɔrɔfɔ ko n'i y'a ye M5 in bɛ yen, ko Dicko de b'a bɛɛ manipuler, parce que Dicko b'a fɛ ka fanga ta ka sariya silamɛya fanga diyagoya sigi maliyɛn kunna. Politiki ɲɛmɔgɔ minnu b'a fɛ, u bɛnnen don ka jamana dafiri cogo dɔ la, ka fanga dafiri cogo dɔ la, k'a sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ. An ko Dicko ma, o kuma jugu minnu fɔra a kan, an nana fɔ a ye qu'il a le soutien du comité stratégique ani M5 RFP militants bɛɛ ani maliyɛnw bɛɛ, k'ale k'a dɔn k'ale tɛ kelen. A bɛ kɛlɛ min na bi, ni mɔgɔ min y'a fɔ k'i bɛ i bɛ toucher Dicko kan, f'i ka tɛmɛ M5 RFP kan fɔlɔ ka Dicko kɛlɛ. O b'a sɔrɔ e ni e sera M5 RFP la. O Dicko k'a dɔn ko an ni ale bi, an hakilina k'u ye kelen kunu, bi an bɛnnen don ka tɛmɛ kunu kan. K'a fɔ a ye tuguni ko an hakilina ye min ye, ale de y'a ɲini an fɛ waati dɔ la, IBK ka démission, an k'a bila, an ka solution wɛrɛ ɲini. An sɔnna Ala ma, an kun sɔnna a ma. IBK y'o solution ta, a y'a bila kɛnɛ. A taara mun bolo da? A taara ni CEDEAO chef d'état ɲɛmɔgɔ ninnu, u taara u ka réunion kɛ ka décision dama damaw ta. O décision in fɔlɔfɔlɔ, ko député ka démissionner, député 31, ka cour constitutionnelle ka dilan tuguni, ka gouvernement d'union nationale kura sigi, ka commission d'enquête sigi mɔgɔ minnu sara, ka tila ka commission de suivi dilan, et puis ka mɔgɔ minnu tɛ sɔn u ka décision ninnu ma, ka sanction ta olu kan. An y'u bɛɛ ta kelen kelen k'u yira Dicko la ko o décision ninnu bɛɛ, u bɛɛ bɛ Mali sariya sɔsɔ, u bɛ Mali constitution sɔsɔ. Olu dun y'a fɔ ko i bɛ se ka démissionner parce que o tɛ sariya kɔnɔ, k'a sɔrɔ sariya m'a fɔ ko président bɛ se ka démissionner. CEDEAO de bɛna ATT ka démission d'a ma yan en 2012, donc u tɛ se k'a fɔ. Mais u ko député ninnu ka démissionner, yamaruya t'u bolo, fura foyi t'u bolo, u tɛ se ka démissionner ninnu la démissionner. D'ailleurs, an y'a mɛn opposition député ko k'u tɛ démissionner, parti dɔ bɛ min de majorité la, u tɛ député k'olu tɛ démissionner, parti min bɛ fanga la yɛrɛ. A ka député ko k'olu tɛ démissionner. Donc o démission, u bɛna waleya cogo di? Parce que sariya ma prévoir. Donc n'u y'a jagoya, o ye constitution sɔsɔli ye. K'a fɔ k'u bɛ cour constitutionnelle fana, k'u bɛ pouvoir spéciaux, ko article 50, o bɛ constitution la, o bɛ fanga dɔ di président ma, ko président ko fanga ta ka jamana baara. O se ka kɛ o, parce que article 50 nin de, mun de fɔ? Ni jamana tiɲɛna pewu, ni fanga bɛ ka dafiri, o la yamaruya bɛ président bolo article nin senfɛ, a k'a fanga ta de pouvoirs spéciaux ka jamana lasigi a nɔ na. Mais pour que o ka kɛ, fo a ka cour constitutionnelle consulter, ka premier ministre consulter, ka assemblée consulter, ka haut conseil de collectif consulter. Ninnu bɛɛ tɛ baara la, ninnu bɛɛ kɛra fu ye. À part gouvernement kɔfɛ, premier ministre kɔfɛ, ale de ye cour constitutionnelle ci. Assemblée, u ko k'u ka député ninnu bɔ yen, président de l'assemblée b'u la. Haut conseil de collectif tɛ baara kɛ. Donc a bɛ n'o pouvoir spéciaux sɔrɔ cogo di? Donc ale kelen de b'a ta. Donc u bɔra sariya kɔnɔ. K'a fɔ k'u ka gouvernement d'union nationale sigi, gouvernement d'union nationale, M5 RFP comité stratégique y'a fɔ a mɛnna, kabini CEDEAO délégation fɔlɔ, ko gouvernement d'union nationale n'a ma sigi sira dɔ fɛ k'a sɔrɔ bɛnkan kɛra, mais k'a fɔ dɔrɔn ko poste bɛ di mɔgɔ damadɔ ma, an m'a ɲini, an tɛ don a la fana. Nous ne sommes pas demandeurs, nous ne sommes pas preneurs. A bɛ fɔ tubabukan, o fɔra a bɛ kalo kelen bɔ. Donc n'u ko k'u bɛ gouvernement d'union nationale sigi, o y'u ka problème, an kɔni an sen t'a la. U ko k'u bɛ commission d'enquête sigi ko sur les décès, mɔgɔ minnu jogira, mɔgɔ minnu sara ani mɔgɔ minnu jogira ani minɛn minnu tiɲɛna. N ko mɔgɔ mana sa, mɔgɔ ma sa de, u y'u faga de. Mɔgɔw sara ani u y'a faga, o tɛ kelen. U ye force spéciale antiterroriste de ta ka taa mɔgɔw faga dugu kɔnɔ, ka mɔgɔw faga so kɔnɔ, ka mɔgɔw faga misiriw la. O ni mɔgɔw sara, o tɛ kelen. Donc an tɛ sɔn o kuma ninnu ma ka kuma munumunu. U ye mɔgɔw faga de, enquête kan ka kɛ. Mɔgɔ minnu y'a kɛ, min ye ordre di, min y'a kɛ, u kan ka minɛ k'a kiiri Mali kɔnɔ ou bien cour pénale internationale fɛ. Mais k'a fɔ ka commission d'enquête sigi de, mɔgɔ minnu sara, ka enquête kɛ, o t'an bɔ, o tɛ maliyɛnw bɔ. A filanan, k'u bɛ comité de suivi dɔ sigi min b'a a kɛ u ka décision ninnu bɛ ka waliya yanni juillet kalo 31, yanni vendredi juma. A tora tile 3, o bɛ kɛ cogo di? N'u bɛna kɛ cogo di, an n'a ye bila k'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɛ sɔn u ka décision ninnu ma, k'u bɛna sanction ta olu kama. E an ko o sanction, o tɛ M5 RFP concerné, parce que député minnu kan ka démissionner, n'u ko k'olu tɛ démissionner, o tɛ M5 RFP ka problème ye. Donc olu b'a fɛ ka député ninnu sanctionner, yamaruya tɛ mɔgɔ si bolo k'u sanctionner. Et comme i y'a fɔ, opposition député bɛ yen, parti minnu bɛ majorité, o député bɛ yen, parti minnu bɛ fanga la, a yɛrɛ ye député bɛ yen, k'olu tɛ démissionner, u bɛ n'u sanctionner cogo di? Cour constitutionnelle ɲɛmɔgɔ ko k'olu tɛ démissionner, u bɛ n'u sanctionner cogo di? Donc an kuma, u ka sanction, u t'an concerné, parce que an tɛ démissionner, an tɛ place la, an tɛ mɔgɔw tɛ. An ye ko i bɛ k'a di ka démissionner, sariya y'o yamaruya d'a ma, u ko k'a tɛ démissionner. Donc u ka sanction t'an concerné, parce que an bɛ min na, désobéissance civile filɛ nin ye, constitution de y'a prévoir o. Donc an bɛ sariya kɔnɔ. Ka tila k'u hakili k'i fɛn dɔ la, Conseil de sécurité des Nations Unies, u y'a dɔn o bɛ CEDEAO ni Union africaine bɛ sanfɛ, u delila ka sanction dɔw ta mɔgɔw dɔ kan min bɛ Mali kɔnɔ. O députéw, o mɔgɔ dama dama, u bɛ assemblée la bi, IBK ka parti tɔgɔ la. Conseil de sécurité sanction b'u kan de, IBK y'u ta k'u kɛ candidat ye, cour constitutionnelle y'u latɛmɛ. Ayiwa, u bɛ assemblée la bi. Donc ni sanction ko don, u ka sanction daminɛ ninnu ye fɔlɔ, yanni u kana fɔ k'u bɛ député minnu ko k'u tɛ démissionner, cour constitutionnelle min n'a fɔ k'a tɛ démissionner, ou bien ka bagabagali kɛ M5 RFP ɲɛmɔgɔw la. An k'o de fɔ, an y'o de expliquer Diko ye. Diko kama k'ale y'a bɛɛ faamu ko n'Ala bɛ min dilan, hadamadenw tɛ se ka tiɲɛ fiyewu. N'Ala ye min tiɲɛ, hadamadenw tɛ se ka dilan. N'o tɛ, ale ye ko bɛɛ kɛ IBK fanga ye a kana dafiri ka IBK sauver. IBK yɛrɛ de y'a tiɲɛ. Ni IBK yɛrɛ y'a tiɲɛ, o tuma ale b'a to Ala ma. Ale bɛ min ɲini an fɛ, à partir de ces décisions là, Maliyɛnw kɛra comme ciment. Ale ni M5 RFP ani ni Mali population bɛɛ, an k'an jɔ, an kana segin kɔfɛ tuguni. Donc o kumabaw fɔra, u ye bɛɛ nisɔndiyara k'a bɛ dugawu ka ye. Kuma filanan min fɔra bi communauté stratégique la, an ye conférence de presse dɔ boloda bi, mardi 28 juillet 2020. An y'o ba ma ka bila 29 juillet 2020 pour que an ka kibaruya, kuma ɲuman minnu fɔra, min y'a nisɔndiya an ni Diko cɛ, an k'o jɛnsɛn Maliyɛnw k'a dɔn fɔlɔ, k'an ka conférence labɛn kosɛbɛ sini, mercredi 29 juillet 2020. N'Ala y'a yira n na, conférence bɛna sigi. An ka ɲɛmɔgɔbaw, comité stratégique ɲɛmɔgɔbaw ani sariya dɔnbagaw, an bɛna bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a walawala k'a yira ko CEDEAO ye décision minnu ta, u t'an ka, u bɛ an ka constitution sɔsɔ, Mali nafa t'u la. A bɛɛ munumununa ka IBK to fanga la. Olu yɛrɛ b'a kɛ fɛn min fɔ, min sɛbɛnnen don, n'i y'a yira, n'i y'a analyser ka ɲɛ, o sababu o laban kan ka kɛ IBK ka bɔ fanga la. Mais olu b'a fɔ k'a ka to fanga la. O tuma ko IBK bɛ mun ɲini e ka jamanadenw ko k'u t'i fɛ? E bɛna mun de kɛ? Mɔgɔ minnu y'u sugandi k'i bila président ya la bi, u ko k'u t'i fɛ, e bɛ taa jamana wɛrɛ présidentw ɲini k'u ka n'i ka jamanadenw bagabaga, k'u menacer fo e ka to fanga la. O de kama ko IBK a perdu la bataille de l'opinion. Il s'est trompé de pays et de peuple. Ale tɛ Maliyɛnw dɔn. Maliyɛnw tɛ sɔn nin ma. O Maliyɛnw bɛ sɔn ka kuma ka ko ɲɛnabɔ, mais n'i y'a fɔ k'i b'a bagabaga diyagoya ka ko dilan nkalon kan, Maliyɛnw bɛ muruti. O de kama an ko an ka démission min fɔra, IBK de nana dɔ fara an ka cɛsiri kan. IBK de nana yira Maliyɛnw la ko démission, an k'a waliya, an kana segin ko de. Ale de y'a argument d'a ma bi démission in ka sabati. Donc an ko an ka militant ma, ni sali tɛmɛna, n'Ala sɔnna ma, tile 2 kɔfɛ, a tile sabanan, an b'an ka DGB sensible, an b'a bila a nɔ na. An bɛ continuer fo démission in a ka waliya Mali nafa kama. Diko kama ko sisan k'ale b'an ɲɛ, an ka tugu a kɔ, mɔgɔ si kana sigi ko tuguni fo an ka démission in sɔrɔ Ala barika la. Donc a ye duwawu ka ɲɛ, a ye duwawu kɛ Mali ye. Ala ka Mali kisi, Ala k'an ka jamana kisi. Kumaba minnu fɔra comité stratégique la, o de ye nin. Hakɛto b'a la. Sallallahu.